Et depuis mes gars, c'est le téléphone dans tes casseroles. Abina faut genre, ama deli kan wula ten donc les morts c'est quoi qui bien la chose ça. Il va ni follow mentalité au dia. Ni follow mentalité mais il faut que ça change. Hein? N'allez bla boulon fait ça. Qu'est-ce que tu vas devenir? Ibna munke. Déjà que tu es enceinte. N'allez pas mériter ça. Hein? Je sais même plus quoi faire. C'est pas mieux que tu viennes chez moi à la maison. Le temps que le cas le temps que sa situation s'améliore. Pour faire toute la revue des séries du Manifilm, donc Bibaro est série quoi les gars? Donc tu as la série qu'on fasse cacher. Donc histoire 1 parce que histoire tellement de la fait. Donc 600 amené on a dit qu'à décortiquer nous en fait. Face cachée histoire 1. Histoire be amiduni amineka couple de cas oluka fait aminani amiduka couple a benendo ou benyogo fait alni togoyate amidu bolo kanya akmala film damnela togoya bereta bolo me ou benyogo fait ou kadi nyogonye ubuka kudumanuna quoi ubuka kanundumanuna donc ni histoire 1 6 épisodes de bala épisode 8 ou de bala ma épisode manone ala jeli koni abe mogola fin doni abe mogola triste doni parce que histoire munundo tiendo parce que dongodo ni me du chamangono mogo de malina bede dabiga furuko kumala bede dabiga villa amano ali donné donc en fait ni revue na te fait ka histoire de nyefoko te fait ka histoire nyefo ali donné parce que ne bolo ni histoire nyefo pour que mo comme mena laje atna noya quoi donc me préféré ka fo thème munu histoire là ne reconi a jarane kosebe et puis avec ce qu'elle a dit vite parce que 30 minutes de 30 minutes nous n'au de dos épisode qui est 30 minutes ou 30 et quelques minutes donc avec la Jonah il veut se qu'à la banyoron qu'elle en fait elle était boire kalama donc 600 histoire mundo et furu munu me mogo forcer furu la surtout balma furu o bala o histoire bala era koni balma furu na nyana o yere mana balma ya benya mais na tiena balma ya a tien kadi donc nera kon bulu femdo malion o sera sabali o yorola ni kanga dablate ni kanga dabla ami 2021 la ni kanga dabla on problème munu fenembe tuguni thème fene mumbe série 6 épisodes in konnala oye shawuluma comme ko chama ba fo ndete furu nyama kala mare ndete furu jini mare adunata borata ko kusuna damataw ulu chama fene ba kono o thème fene ba kono nega thème nga gone na chama yi thème chama nga goyede mais il faut ka kuma ka fo oui violence conjugale ni muso bogo chemunu bala ay sabali muso te matla ibi senjoshi ibi senkongomuna muso te falier quoi muso te falier ini muso a diri ma force la amadi ma force la aw ba essayer ka communiquer na uma communication soro divorce be bi ka kasauta kata o bega usa meka mogo ke dunu yeta jeme bara ay ne rekoni parce que mogo chama be excuse redi ka foko ko deni jamane no ubi habita malamara dunata bolota malamara eret na lamara normal ko lamara lenka ngabuka sume la malamara maintenant ou bien ba don au ka ko titani nyoy ibe divorce demander ou bien séparation demander à masser quelle la masser ou la nere kon bulu o ko usani ni quoi parce que bibi na 2021 bon mali doronte
muso minnu bɛ bugɔ muso joli bɛ sa a cɛ ka ku la ou bien kamalen ka bugɔli fɛda la an ka sabali sa an bɛ 2021 de la ni kuma tɛmɛra mɔgɔ tɛ mɔgɔ k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ bugɔ bi ou bien k'i ka fɛn kari a kan hein. Ah, donc franchement ni tɛ min kɔni pa donc o b'a la et puis corruption fana b'a la corruption kɔni a bɛ dugu caman na dɛ a bɛ dugu caman na mais épisode ni dans les 6 épisodes nin na corruption thème b'a la mun kama parce que muso bɛ bugɔ a cɛ fɛ et puis o cɛ comme cɛ kun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min fɛnnen don quoi a bolo ka jan comme a bolo ka jan a bɛ mɔgɔ caman dɔn donc a b'i profiter o senfɛ ka se dossier kana se a kan ka se yɔrɔ min na quoi non c'est a ma nɔgɔn mais en tout cas franchement corruption kɔni o fana y'a dama ko ye dɛ o fana y'a dama ko ye mais dugu in corruption ka ca trop donc ne yɛrɛ kɔni série in diyara ne yɛrɛ de franchement a bɛ lajɛ rapidement donc ne yɛrɛ kɔni mɔgɔ fɛn fɛn m'a lajɛ fɔlɔ ne b'u invité bɛɛ k'a lajɛ n'a y'a lajɛ a bɛ commentaire bila n kun aw yɛrɛ ka impression kɛra mun ye et puis minnu y'a lajɛ ka ban a bɛ aw ka impression di parce que ne yɛrɛ kɔni bolo ne kɔni bɛ ka histoire tɔ ninnu makɔnɔ ni impatience ye dɛ ne bɛ ka makɔnɔ dɛ parce que a kɛlen komi furu Buktum TV ka furu u ka série in furu donc Baru n'a muso o kun ye histoire fɔlɔ ye donc après u ye histoire tɔ ninnu kɛ si ni si kun tɛ kelen ye quoi donc je pense que nin fana bɛna ko o togoya de la quoi donc maintenant thème minnu bɛna développer a tɔ la donc an ne an tɛna o fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn fɛ kɔfɛ n bolo k'a fɔ aw ye nin histoire 1 na face cachée la donc aw yɛrɛ hakilina kɛra mun ye nin film in na ne yɛrɛ kɔni a diyara ne ye kosɛbɛ donc sisan a b'aw ka stylo ta ka commentaire bila aw kana ɲinɛ dɛ a y'aw abonné minnu ma abonné donc nin de tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ye bi aw k'an bɛn wagati wɛrɛ